suntigɛ ɲɔgɔn fɛ Laji Yusuf Sangare un père jeunesse président ka yamaruya kɔnɔ a ye MCR jeune wele ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n nalen ye ɲininkali fɛ o tuma M5 bɛ min FSD bɛ min a ko ne ma ko M5 jeune fana bɛ yen ko o ka ɲi parce que bi MPR M5 FSD o ye famille kelen donc n'u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ tila ka jeunesse fo cɛ ni muso u ka initiative la c'est une très bonne chose o bɛ solidarité renforcer entre les jeunes n kuma ko manifestation sugu ninnu o solidarité a kan ka kɛ mouvement ani association bɛɛ minnu bɛ transition soutenir yɛrɛwolo tɔn et debout sur les remparts les Corema le collectif de défense pour la défense des militaires, toutes les associations qui soutiennent la transition doivent se donner la main, ils doivent être ensemble. Chaque fois qu'une association a une manifestation, les jeunes doivent être ensemble pour les soutenir, pour que le président de la transition, le président du Conseil national de transition, le gouvernement, le Conseil national de transition, toutes les institutions puissent réussir la mission à elle confiée par le peuple malien. K'a fɔ que an ka soldats minnu bɛ kɛlɛ la u bɛ fɔlɔ la n b'a dɔn hali sisan dɔ bɛ kɛlɛ la u bɛ yɔrɔ bɛɛ la k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko minnu b'u ni di ka Mali kisi an bɛ dugawu k'u ye minnu bɛ kɛlɛ la fana an b'u encourager vraiment u k'a dɔn ko Maliyɛnw tɛ ɲinɛ ko diɲɛ k'a fɔ fana kan ka alimamiw fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ ka daminɛ Ɲɔrɔ Sirifikɛ an fa ka taa alimamiw bɛɛ misiribaw bɛɛ aw ɲɛ b'a la sisan don o don juma o juma waati o waati n'u salila u bɛ dugawu kɛ transition ye ɲɛmɔgɔw bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ n b'olu fana fo Ala b'u ka dugawu minɛ segukaw n b'u fo an b'a dɔn u bɛ taa kungo kɔnɔ don o don ka dugawu kɛ transition ye n b'olu fana fo ka Bamako capitale régionale jeunes ni musow ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni transition mɔgɔw bɛɛ k'u fo ka bɔ Kidal ka taa Mɛnaka Gawo Mopti Segu Sikaso ka taa Kayi Kulikoro n b'u bɛɛ fo n b'a dɔn yɔrɔ bɛɛ la sisan misiriw bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ dugawu kɛ transition ye Mali diaspora fana n b'u fo n b'a dɔn diaspora bɛ kɛlɛ min na transition la Ala bɛ barika don transition la donc jeunesse ye min yira sisan o ye exemple dɔ ye a ka to ɲɔgɔn bolo i M5 o i FSD o i MPR o i parti wɛrɛ o minnu bɛ mouvement ninnu la i Corema o i CDM o i yɛrɛwolo tɔn o an bɛɛ kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n ko peut-être an bɛ waati dɔ sɔrɔ n'an tɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan au moins ɲɛmɔgɔbaw ne ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ Ala ka transition in ɲɛ ka président de transition dɛmɛ a ka baara la Ala ka a kisi tɔɔrɔ ma ka transition ɲɛmɔgɔ bɛɛ kisi tɔɔrɔ ma u bɛ min ɲini Ala ka nɔgɔya u ma parce que n'a ɲɛnabɔra Mali hɛrɛ de b'a la o ye kumaba minnu fɔra ka dugawu kɛ denmisɛnninw ye k'u fo ka barika da u ye hakɛto b'a la sali Ala Mahamadu